jɔrɔw ni gɛlɛya bɛ diɲɛ fan bɛɛ bawo États-Unis bɛ dɛmɛ min kɛ kokanko jamanaw ye o jɔra nka o bɛɛ n'a ta kokanko dɛmɛ in jateminɛw bɛ sen na a kan. Chris Coons ye démocrates ka politiki tɔn sénateur ye. We are losing decades of experience and insight. A bɛna kɛ tiɲɛni ye an ma bawo an ye dɔɔni ani hakili ɲumanw sɔrɔ san 10 kɔnɔ an ka dɛmɛ in kosɔn diɲɛ kɔnɔ. An bɛna an ka baarakɛɲɔgɔnw janfa n'u y'u ka fɛn bɛɛ bila u ka jamanaw kɔnɔ ka tugu an kɔ. Their communities and countries by publicly aligning with us. Araba tɛmɛnen dɔɔnibagaw dɔ y'a fɔ wasadenw ye ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ ko États-Unis ko kanko dɛmɛ min bɛ bɔ foroba nafolo la kɛmɛ sarada a hakɛ ye kelen pewu de ye nka a jirala ko nafolo in ye tiɲɛni de ye. Jeremy Konendek ye maafɔlenw ka jɛkulu ɲɛma ye diɲɛ kɔnɔ ani baɲumankɛtɔn USAID baarakɛla kɔrɔ dɔ. USAID has been the target of a USAID baɲumankɛtɔn Elon Musk ni États-Unis jamana kuntigi ka laɲini ye de ka latunu. U ye kalon fɔ a ka baarakɛcogo kan k'a sɔrɔ USAID baaraw ye ka Ameriki ka nafa sɔrɔ siraw de lafasa diɲɛ kɔnɔ. Républicains ka politiki tɔn n kɔni bɛ ka cakɛda min tɔgɔ Dutch de lafasa n'o ye marabagajɛkulu baarakɛcogo ɲuman cakɛda ye ni nafolotigiba Elon Musk ba ɲɛmaya la. Wa Lindsey Graham ye Républicains ka sénateur ye ko Dutch cakɛda in ye fɛɛrɛw de ye ka dansigi nafolocɛni na. USAID is a USAID tun tɛ baara kɛ anw ye. Ne y'a jira waati bɛɛ a nafa ka se an ma fo k'an bana. And what I have seen makes me sick to my stomach. Nka jamana kuntigi Donald Trump ye laɲiniw dɔ jira ko baɲumankɛtɔn dɔw bɛ taa n'u ka dɛmɛbaaraw ye. Hali n'a y'a sɔrɔ fanga sina politiki tɔn n'o ye démocrates ye u ka sénateur dɔ y'a jira arabadon ko ka dɛmɛw kɛ. Elon Musk Dutch ɲɛma. Ayi, an ni cakɛdaw ɲɛmaw de ka baarakɛɲɔgɔnya dɔn. Wa ne ni jamana kuntigi kumana walasa ka dɔn n'a y'a sɔrɔ a yɛrɛ de b'a fɛ an n'u ka to ɲɔgɔn fɛ. Yiriwali dɛmɛ hokumu kɔnɔ États-Unis bɛ baarakɛlaw ba 100 de dɛmɛ wa USAID baarakɛla ba yirikaw cɛ la muso dɔ bi a tɛ baara la a y'a jira ko Ameriki ka dɛmɛ njoli ye gɛlɛyaba de ye u ma. An ka baara tiɲɛna wa an tɛ mɔgɔ jagoya ka Ameriki bonya nka u mako bɛ dɛmɛ min na u ka baarakɛɲɔgɔnya la an b'o kɔni kɛ. Ameriki jamanaden minnu tun bɛ baara kɛ USAID baɲumankɛtɔn kɔnɔ ani baɲumankɛtɔn wɛrɛw la Ameriki tɔgɔ la u ye jalakili sɛbɛnw bila jamana kuntigi Donald Trump n'a ka marabagajɛkulu ma k'u ye sariya sunba sɔsɔ u kɛlen ka USAID baara lajɔ nka marabagaw ka politiki tɔn mɔgɔw n'o ye républicains ye ko Donald Trump bɛ ka baara de kɛ i n'a fɔ a y'a laɲini cogo min.